Losing your blood, Dovania, Abronodua, Adwania. Samuda Zagro, Dovania, Abronodua, Adwania. Dovania, Abronodua, Adwania. Matuan Latino, Dovania, Abronodua, Adwania. When you come to Vanilla, I follow the Adwania. What can I know to Vanilla? I follow the Adwania. Romeo, to Vanilla, I follow the Adwania. Woman, I get to Vanilla, I follow the Adwania. So they don't know money, I'm from Adwania. Magani, I will do money, I'm from Adwania. Giovanni, I'm from Adwania. Oh, Janay, Giovanni, I'm from Adwania. I'm a brother, Dovania, a promoter, Adwania, Yawana. Come on, my family, Dovania, a promoter, Adwania. Jongra, and Dovania, a promoter, Adwania. Now, I never Dovania, a promoter, Adwania. What was I traveling on the line? I brought to Adwania. Giovanni, I brought to Adwania. Why not when it was thinking Giovanni, I brought to Adwania. Oh, Giovanni, I brought to Adwania. When you want to give you money, I brought to Adwania. Lomia, Dovania, I brought to Adwania. This is a day, Dovania, I brought to Adwania. Lomia, Dovania, I brought to Adwania. When it is really Dovania, I brought to Adwania. So we get out in Dovania, I brought to Adwania. Now I know about Dovania, I brought to Adwania. Hey, boy, I'm from no baby Mukava. Marase Paul, the guy Paul and Nala, Simo. Musa Samarino, Susan Jevanam, Simo.
dozo ye wanyam dagasimo no be you grava so mai ga you maga so mai wanyama asimu dozo ma se baule dozo you wanyama dagasimo mozaino la ai madunu lunga me dagasimo Mamuza zangare nola, susela jeda noma asimo. Mamuza zangare nola. Akewa lolo inola we dango ininzilawaro. Sige zangare nola. Adem malah malah gue nunggu Mama sangat meja mau menaik raja mana apa zaman yang belum mau ini mau down di kelini ceh semua ini sudah baru nggak ada suruh boleh berono kaji itu mulu boleh mengasah ke apa riganya maka mana lah balo Musa sangare apalane kono no e go bawlo le dana mane mana ngone da jamo ma Musa be ma wanya mo yiro nyino membi ukura ke belera ngone bo sirige sangare abariga jigi yalla bariga e kabiya ga langoni bo brahma fone wole gagai wajru ho kono wole ngone bo maliki wone ba maliki ma woni ga me mo le ngwe Kebangkaro saya ada jiwa semanoni. Mahanya dem kau mama kau meraga doang ada. Karena saya ada jiwa semanoi dampung merazutu. Karena mungkin jam baru jono. Musa sangari. Ngayang pun indah kanyanya kelinge kanyang pun indah baik kini mampu Musa. Amu sampai pun ini nyakilenge baik kan nyakilenge pema kurang main juru kan gini loper. Amu tani kalau komani mega jele mana komote mau apa jele mau. Musa sangari. Kau kurang guru no komo frente kerani. Musa sangari. Imaraga muso di nega furu kere jamete muso la jafi mana furu ke. Afro kono muso yiki sabale Mahamusa na magi mambazini timana wone barola nga komando ne ngam fe ko done en fanyano mo yini mo don de geleni Kefli barambara jula ko nyama da ko de geleni jinen woni menono amana ba mo ko fa jamande fango Panga yo tele bana kaymo Kema jigi do sumale Ana wale janyo la rojamo Jam wale janyo la rojamo Ka torija sumo wale torija sama Ja pargaya torija Ka magasama ke wale A torija janyo la pargaya magasama ke Je pariga Samagra lolo pariga Ka puri pargaya Maya agramo pargaya Ya traore gramo pargaya molo Maga pariga Ka traore la mo ba wale Papa emang wali ga metra mangansi. Mereka dua lah. Wali family ke ala cini jaje degreni. Jam mau kala barodo nyana pinggiri lah. Ane kasih mau Musa samere dia kala barodo jam teroda. Kapula lalu lo Musa samere.
ngana kuma chengwili zula boro na kun desragala amoza ulango mana kuma desragala mami kuraga barigala mole mole bosigi sangare beta kono barigaye moza sangare ngamone bare jambe jaja mugre na ngai deja na toko grenga mamoza dezo jumuna ndeki so to bola jaga toko gele sampene to kate karabal fene abe meni jigi jona na moza boga ya dramani mazman dramani drai mana de o bara sundu o duna kon lolale lenga kalifa te osmanle lenga du jigi banana mamoza ndi fala amine ma torodonino mamoza ni dora to ya la fa moza to ya kala ngon dolo nyangode mamoza imara komata fa moza koma juguta ko dolo nyanga jaila e mona kondoro mole da kondoro mole mara ko dolo nyangode le moza e mara ko ngore nda ko ngore mara ko dolo nyangode e mara la tru mara ko dolo nyangode moza joyro teni sila le kemando amoza ene fle mon fola moza chenela mon fo kondunya de para jenyende moza joyro de mon ndrula le kemando wa moza ni dola jokola ne mabono la joko ple kiseli jona akana ga fam fla je ye bolo je masro jala la ra fura manila moza ali jama to mo sere do nya sori mamoza zamani yego bola che mananga ni mi fa go nyalona moza di fa go do ni jenye mo te la mo la panza mo te te mo ngoro panza kana ko nyama ke brenda ne ko nyama lo me yamandi bibi fa ko na chubla ko nyama bla ko te gene jene no ko ni mani manu ngo amana fa mo ko fa do di fa ngo kama ga ya ba ko mazmane bai daga ya bla ni salam biri do nyo para ne dra dra do so lo mazmane Bariya boya barikaye jidi mo ya lo barika ma sama ke barikaye na la turu chatiki manja la turu chatiki manja ne banani tigi maka apolanya na biye mana ye muta apolanya na biye mana ne na le mana paro ga sugolo apolanya na muta ye mana ye ga wako muta no apolanya na kiba ye mana woro ne na le suko ba ki sugolo na ke wala sai na muta sangai apolanya na kiye mana muta sangai apolanya na jagi ye mana ye ne ga ko ma ne ga je mana Kemi yara la ngana maniye, moza nyakwa la ngana maniye, daro kuma la ngana ikude, yere boy la ngana panam kude, moza dewo apola nyana jagi ye ngana ne negala ngana ne, apola nyana ye ngana, apola nyana kiye ngana ye moza. Musa no avola nyana le kiye mana ne kala mana ne bisukolo wala ko mari ke mana ne gewa avola nyana muta ye mana ye avola nyana jagiye mana ne mane kala mana ne bisukolo avola nyana ke mana ye avola nyana ke Temi yaro la mana kutera yera ko kuma la mana ifre kutera yera la mana pana nguda munga apala nyana jegi ye mana ne kala mana da besuru apala nyana ke mana ko yene mo la ne kele musa apala nyana ko musa mana jagi yang mana namanya kalang mana bego bonya ai basalah o mana yara dalam muka ai mana do ya lah yara macam di bau poli ini di bau nyamala kari di bau ali goduma di bau dia jama di bau bila kore betulong di lalu no musa
komanda Moga babra di bel Yena majama di bel Yini belan di bel Yina belan di bel Jaka soba ipike na di ese kuda Ada masalamba Komana yera dolo Mala do soma yala Makonya bra di bel Yena majama di bel Yini belan di bel Siri Buduma di bel Moga babra di bel Bila kore betolong gila ese kuda Ay mangwani kamemba Komana yela dolo Pandaran digi pekele manyemuta Komana yela dolo Makasama kebo Komana yela dolo kudu Komana yera dalo Emre wa komanda ba Yala ma jama di ba Dawulu jama di ba Jinang bere di ba Moga ba yiri di ba Moga ba boli di ba Jabali jama di ba Korada jama di ba Awasu ba di ga na di ya maza Emala do soma yala Makonya bradi ba Siri Buduma di ba Koli yiri di ba Jina bela di ba Bila kore betolong gila ese kuda Pemorang digi pekele manye musa Kumona yere dalomba Likura di musa maganjale Kumona yere dalomba Aya Aisi biorota Anga flake Musa sangari Ika kaladi Akwai kale chabi Ano di kone jema mutu toe Munya mo sira jane menya mamutu Munya mo suku zeli alijina no fedo kodo Momo kwa te togo zengalodo Muso di dewo loko togo zengalodo Abisika kempa bida kwa fele Suna ni bari planya fesa kacha mandibo Sangare bari Kwe bismillah Badini una la dia tumune amoga Una mamani ki ay madru gae Hey de be amoga drunga Ha Apa Una badini una la adru gae Hey de be adrunga amoga Hey, semuanya terukaya. Boleh bawa mana gini lah, macam kamu. Ha, jangan apa mana ya terukaya. Boleh bawa yang ganu lah, macam mana? Oke. Hey, itu dia. Boleh bawa yang ganu lah, macam kamu. Mere badi ne wala amade ngaye do sani ay madru nga amoga yey do ngai ya dru ay mere badi ne wala amade nga amo ha ha pamane ya dru nga amoga dazo Allo Sangari Kita migorom na ko kita na tele Belle chou. Merci beaucoup, Malo. Namo
Aka maliki fo. Ayiwa. A ko fo. Jɔn. Karamɔgɔ Bakari Kɔnɛ fo. Naamu. A ko fo. Jɔn. Karamɔgɔ n bɔra tɛgɛrɛ la. Ayiwa. Saraka foli b'a ye. Jɔn. Karamɔgɔ Tarawele. Naamu. Karamɔgɔ Tarawele ka bɔ Korogo. Ah. N'a foli b'a Umaru. Tarawele. N'a foli b'a bɛɛ. Ayiwa. Gaya Kɔnɛ. Naamu. Nako Yusuf Kɔnɛ. Ah. Ami Sidibe. Ah. Wow. Ni ye kɛnɛba de ye. Naamu. Ni ye ne yɛrɛ ka kɛnɛ ye. O ye tiɲɛ ye. Ayiwa o bɛ maliki y'a lansan ma. Naamu. Ko a b'a fɛ ka ko dɔw ka se. Ayiwa. K'a tɛ se ka kan n'u yɛrɛ kɔ. Ko n ye cila fɔ ban yɛrɛ. N k'a mɛn. Naamu. N bɛ du kɔnɔ ni n bɔra yen. N bɛna ka ne ma mɔgɔ. Jɔn. Ko y'a kɛ sisan ko ka résultat d'a ma. Ayiwa. Gɔnɔtɔrɔ bɛ ka mɔgɔ wele. Naamu. N ka résultat d'a ma yɔrɔ bɛɛ. An tɛ se ka bɔ yan ko kɔ. Hali n'a ka jɔn ka cogo cogo. An tɛ se ka bɔ yan ko kɔ. O ye tiɲɛ ye. A ka kɛ ɲɔgɔn ɲɛ ma. Ayiwa sini denkundi b'an bolo Abidjan. Naamu. Maa yɛrɛ bɛ taa n'a ye sini. Musa A ye sabara ye dɔbɔ mankan na. Musa Kɔnɛ ka denkundi de bɛ yen. Naamu. Bon ne yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na alamisa nata ni furu 3 de bɛ ne bolo. Ayiwa. Ne denkɛ bilakoro 3 de bɛ furu kɛ la. Sogo. E ka mɛn. Ayiwa. Bon ka kɛ cogo cogo. Naamu. Nin y'an ta ko de ye. Jɔn. An bɛ to kɔfɛ. A bɛ se ka to kɔfɛ nin na. O ye tiɲɛ ye. Dɔw fɛn wulila ka fara ɲɔgɔn kan. Olu ka se ka. Ayiwa. O bɛ n gɔni fɔlɔ fo. O fana wale juma la. Naamu. Bere mana bɔ ka bɔ ka bere min t'i bolo. Ayiwa. O ye dasi 3000 ye. A b'o di gɔni fɔlɔ ma. Naamu. O b'a fɔ k'a barika la. Kasɔrɔ. A tɛ lɔ su n'a bɛ lɔ. Ayiwa. A b'a lɔ ko ne ye ŋana ye. Ye wa fɔ a b'o fɛn fɛn bɛɛ a bɛɛ k'a lɔ ko ne ye ŋana ye. O ye tiɲɛ ye. Ne ka to n'a bɛɛ ka hali sini. Mais ale gɔni fɔlɔ yɛrɛ n b'a ta son dɔ minɛ k'a d'a ma yan. O ye ka mɛn. Ayiwa. A yɛrɛ ta son dɔ ka a sonya ka boli kana yan k'a minɛ k'a d'a ma ta la n'a ye. Kasɔrɔ. A b'a lɔ ko ye ŋana ye a tɛ se ka fɔ ten. O ye tiɲɛ ye. Yɛrɛfɔ man di ye dabaya kuma man di ye. T'o fɛ. O ye tiɲɛ ye. Mais n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan a bɛna lɔ ko bɛ yɔrɔ min na. Kasɔrɔ. N bɛ fɛrɛ ka sa bori ye ntɛnɛn ye. Ayiwa. N bɛ fɛrɛ ka sa n tɛ n tɔɲɔgɔn janfa. I ka mɛn kɛ. Naamu. Ninnu bɛɛ n jɛɲɔgɔn ye yan. Bɛɛ n teriw ye. Jɔn. Donc ka mɔni fɔlɔ fo k'a barika la. Ayiwa. K'an kɔ mɔgɔ bɛɛ fo k'a barika la. An bɛ yɔrɔ min na. Naamu. N bɛ Mali ka kɛnɛ kan. Donc kɛmɛ duuru o y'a jeliw ta ye. Barika. A y'o minɛ k'a bila a kun. Kasɔrɔ. Aw fo. N bɛ fɛn bɛɛ kuma caman tɛ n fɛ quoi. Ayiwa. Kasɔrɔ. Cɛrɔ. Ayiwa. Kɔnɛ jɛrɛ Sankaranga. Naamu. I ye fulakɛ nakan mɛn. Ayiwa. A bɛ kɛ tan de. Ba. N'i tɛ maa dɔn. I b'a fɔ a ma ko heyi. Nka n'i y'a dɔn i b'a ta tɔgɔ ma. O ye tiɲɛ ye. A barika gɛrɛbɛ. Tunkara. Tunkara de ko nin ye cɛya caman kɛ yan. Mais ne jelikɛ tolo donna na. Bari sabula nafɛkɛya tun ye balawu de. N'a ma kɛnɛ ɲɛna ne t'a lamɛn bari sabula sɔma cɛyalen dɔ bɛɛ yɛrɛ fɔ sɔma cɛyara. O ye tiɲɛ N'i ye. ye ne danaya. Ayiwa. A barika n grand frère. Dɔ bɛ fara danaya kan bi. Cɛw man ca tu. Ayiwa. Caman yɛrɛ kelen k'i ka cɛbakɔrɔya di k'a sɔrɔ cɛbakɔrɔ tɛ. Fila ni kulusi. Ayiwa. Siribe kana ani Sangare bari. Naamu. Fila finna filaya ma cɛ. Fila jɛla filaya ma cɛ. Ayiwa. Ko fila bɛ malo fila bɛ samɛ. Ko ɲamɔgɔden ma wolo fila la. Ayiwa. Hey! Filaden nin ko ten ko n'ale sera yan farikolo yɔrɔ min na k'ale b'o tigɛ ko k'o fili. N ko filaden de b'o fɔ don o don. I barika bonyɔrɔ. I y'a ta yɔrɔ min Ala ka belebele bila a ta yɔrɔ la. Ala ka jama fara ko ɲa. I barika. Tukala TV i barika. Ayiwa. Ayiwa.
subaya dono ibulu subami mana nya bandenda le bagari gwana subami mana nya bandenda azuya dono ibulu subami mana nya bandenda le subami mana nya bandenda azuya dono ibulu Kola bagari gwana ye subami mana nya bandenda hey subami mana nya bandenda azuya dono ibulu subami mana nya bandenda hey wangwani bo mani di subami mana nya bandenda azuya dono ibulu Makasama ke subami mana nya bandenda subami mana nya bandenda azuya dono ibulu Moza sangane subami mana nya bandenda hey subami mana nya bandenda azuya dono ibulu subami mana nya bandenda subami mana nya bandenda Moza kono subami mana nya bandenda bagari kono hey subami mana nya bandenda azuya dono ibulu za subami mana nya bandenda subami mana nya bandenda agora agora não subami mana nya bandenda azuya dono ibulu subami mana nya bandenda hey subami mana nya bandenda abenengala je subami mana nya bandenda azuya dono subami mana nya bandenda subami mana nya bandenda Bomboli denga subami mana nya bandenda azuya dono ibulu subami mana nya bandenda azuya dono ibulu subami mana nya bandenda Isukone subami mana nya bandenda Kewana lo subami mana nya bandenda azuya dono subami mana nya bandenda Ya kule nola subami mana nya bandenda subami mana nya bandenda azuya dono ibulu Nejene madamba Gomeli nyane Kafwe njene madamba la bakar bona La turu tilu kanisu Magazake Kafwe njene madamba la Musa sangale Suzele jebe kalo nyalo Oli komalege Bamawa benadi gede mokota Ali subay mana ke mo de dungeza shobaga kana nya kadendu Ali subay mana ke mo de dunna no mala sama ke shobaga kana ko mo digi dendu na jera namma kagari bona pangala mamma ni bana ne na we abeni alaja pangala mamma ni bana ne na jam mo di jam ko be mo di jala Nejene madamba Mogoti jam ngobe mogoti jala Ka boye njene madamba la Yala Komo digi bete nya kakele kala Muri ba digi be masigi kele nyolo Yala Aburana muri bete mago nyambole kono Nejene madamba Bagari kono Nejene madamba dewa Shobaga kana nya kadendu we Ali subay mana ke mo de dunna lolo ba shobaga kana ko mo digi dendu Nejene madamba la ni pala bagari kono yana nejene madamba la
sele jere yoro bagari mun ne jere madam bale oh lamele ya jere yoro ne sele ko ma tigi to ma ala sama ke beke maka boni mo do so mayenza abeni ala jaro awale par jadala la uno maka sama ke bari gi ya tigi ya lamba Najere madama, hey, najere madama. Ali zubai maga mole nunaza, nubaga kana nyaka teli nuna. Ali zubai maga mole nungala, wa nubaga kana komo tiki jenu. Najere mangulega, abare kule nungala. Ene jere madama la, mogo bija mogo bija la. Ore ore jauh, pangala kuma ni fana nena bana. Abeni ngalaja pangala kuma ni fana nena na. Magazama ke bariga, ke watole, abariga jigi Allah eh. Mari sukuna kana mogo, manga bariga jigi Allah eh. Yada reka mogo, manga bariga jigi Allah. Babo mori ko baro jamon. Eta. Gama mori ko mori. Eli bariga jigi Allah ro. Abo ke waso na yo. Kai bariga jigi Allah. Na jere madamba. Bari ko na bati. Ka boye jere madamba la. Bati jambo. Nedangale, kamari kona, ni dola somaya la lone di pe, kaka somaya la sabo di pe, ete somaya jalona. Kabanangale, ali ni dola dozo ya la lone di pe, kado dozo ya la jina di pe, ete dozo ya jalona. Awani dola koma ko la suya di pe, kake koma ko la jina di pe, ete koma ko jalo. Nangale. Ay tegaka masmone yasone bajamane gele. Mamuza kurane mnage ni ro bina be mriji jiba kuro dola ke yo kalimo tabu usmane. Karamondere dozoli digi. Karamondere dozoli. Keyo kayenda ni mana. Keyo kalimo tabu marasodo. Ma bagre kona ngaya zira jamba mani. Karamondole jamba do keyo ba bonanzira jamba. Kani hui vai kani hui mai kani hui be ma kora mai mena wani kani sugulo. Sono bar ma de kene. Moza drangre me mo son dola drangre me mo ka e sumani na. Buri kene me mo son dola buri kene me mo ka e sumani musa. Nganna ko na ko ne sara kala maga sama ke o paulo le sumala. Ma bar ko ne mi fe ko nyalona. Ma bora bora ni kala ke mo nya sumani fa ya ke mo kuno mba be ki se bana ko do ke to na ko le nya nya baga ni nyo ko da ma ko nya do be sula ga do be nya masu ka ji ko pre ma wala adama ko fona ale ga mo to kura sane ko no ya adama ko fona ko ne kana ko ni fo be de nganna ko no le adama jotigi abari ne la ko daga la mo ko nya ko do bari ga la ko daga yen mo ga bari ga adama se so ko dan ko mo bari ga akalu dira dina kono ma kale so modola mamuza kone ko kani kono no ya ko ba wole dena ma gi ko ma ni fa de nyama la kare mamuza ni gra ko ma ni me ga jere mana ja ko ma dem ko fa wa jere man ko dembe la do no blita ya amuza kono dem na mo fa kala o de ko juge bakare kono dem ba la fa kala ngota ko juge nyam ko de ke kanyi fa ade ko la ba
bakari ko ni nyete ko na mo ko yi gaja ko la ba mo ko barake to la abakari ko ba fa mo ko chale ko ba ke so man no o to la kelele ka ko ngala ago mo ko sala ni bari ko ne wole je ya wara ka bo Bamako allole fle bara dafe Bamako wara ani kurwari wara min do na ye mogo mina a ter bisuka nyana manga ni makesu wole wara lole fle sagala ni kala bakari ko ni ko no wara sense ya lado ni ya me choche mako wara ya so aki wara ya ko leke ikana nyina anya suraga ameduko kabote ngere hey kama dunga me jaya bakari ko na basu sala barodo bakari ko na lo meta barodo lo meta dunga na namaki ma patire uli ki jo barodo janga to mandoni mo yene mo don keleni bakari ko na folo me mo la dunya ko no yelo me mo la dunya ko no nenna len e ko me do fuila do fo yor mana fa ka do abakari marlo do fo no tindina ngulo fa ko de la bon jama ga ya fro do na bakari uli ki yongo la truti ki ni sla baro e da mo mbari ga Bana jara sangara ka abakari ma bakari ko na mara gam ko ni bunya leza la ka bunya kelena bakari ne dan ko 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 de dunya ko de baraje ni de bakari ko so ma kay ma ko la ngol fula fere ma ko la jombe jombo no ko la ay kay wa man mango tigi ma cha arande bu chama ni be bakari ko ne wole man ma ko sumeta aya katikati lole fle koroni ale le ke nye kan kamila ni ale na katikati na ni nan de ba suko to ni kariala nya robe man ma ko sumete la ga tuma ma ba bakari ko ni no la mo ko kele de dunya ba bakari ko ne ma ba me mo se bala mai mo binya bakari ko ne na le barola genwa me gama do zo barika da bolo o ka ko do ka na ko no ye gawa ko ya o barika yi songa da ulele lono kawane si so la bakari ko ne kawan na broso nya bakari ka turun jure be ke wato zo barika da ka gama ka la ngoni ko male ke barika la ka ngoni ko mali de ga fro do wala adama kuna de a barika yi ka gama ka ya na bo barika da kama ka sama ke barika da ya a barika yi ka keda la na ko mole sore keda ko mole denga torna ko ne mamuso do sigile fle kononi maliki pamuso lumi fle ni ale bo kono asigilen tolo aye ngoni mangame abulo farla dasi kene ko kana ke kan ne maliki janza kadi au foli klama aklala ka keme ni binani dinere maliki ma ko nyo blanyere ku or nafiya ko balo ye bola au ta bleni jelu anda soro au na buni afana we keme mi dira mande mande be je ko di au fana ma afana ye to okay ho to la tebe imagine mo kanyo mo ma nyine ko abara ko ma baro ka me kini sra baro ko le na ko ni la bagare ko ne ma ko la ni bali ma yara la tru tigi ni su yiri tigi ni su pache tigi ni su la baro sabu tigi ni su ma bagare ko na ka ni ne ko mo ya allah mo ko te to ko ni ma to la ko ga akati ne ko mo e bagare ko e ga se wala ko do ke ne ko mo ye dunia ya ma mi bangu ni ko la ji to ko amayiriga abe mini ji jona ko ga la dra mane mazmane mba on ga ji bana jatmano da kala hinala de ka ke wala ya to do ni Allah namu ni nga kalifa jo tarida asiracha do ngana ko no ko fa ya namu kama ka ya ba ko ni sama nunjuru ma ba ko na mi fa ko ni na e me ga ko mana e genjabe suma do fa ko ma si chama no akati ne ko no e bane je ete man ma ko suma na ma bagare na mai ka se bala ko no ga na ko no e bagare
ni ma fanya sisa arma ko bana ka yanga moto sane ko mo ye ko to ko mo kanda ko daga ya bula ni sine mo le ka adama ko tigi wole ka ko be do so ba wole able berite ka ko na ka ya sa to wole we je ko ne ko ma tigi to ko ne bariga ale ki kan le je be na ko ne ko no ma to ina ko ne ko na mo amara ni ma ya ko ne ko kre ka ji lo lo je me so tra si wa ta be ko ne ka ka ma je ne sopra prima un sopra ya cha barka ta suwa ta ko ya ke sambe na so mo le sige baba ya bakari wona sige muta baba ya sige muta baba ya kama ka ya ma ni wona sige muta baba ya woni ko maliki ama sige muta baba ya Nicola bakari wona sige muta baba ya muta sangare sige muta baba ya yido mo manga sabake sige muta baba ya yido mo mala bala sabali bala kunumbali noko burokuro awa burokuro kenju jenga bugu jonga kunu madoba beru kayakena kuna muza nabrema gizo yinga takuma ko yinga niya ko yinga iga baba ko yinga teo la turumana mi bayana ayo ka bakari bone jasadi bakari bone jolene la turumana mi bayana ayo ka bakari bone jasadi Teju Adama Maligo Bayaro Taligi Enza Lomara Alemangusi Alawatala Masa Solomana Saubadara Anuhungoro Awazoni Igarila Lumana Lazina Kona Banjile Sigemau Bagari wana kola banjile sigema wani bo malegi kola banjile sigema nizo nyinga anga boko sejo gare sega so nyinga anga boko adama badu so nyinga anga boko malijo badu so nyinga bayaro wale ganle mau tenga so nyinga dalili wale ganle mau nizo nyinga anga wale kabla dinao Buruga yinga, lomara wale kana, jaba kora mimba buruga, ete jade kuzanasiya, lomara gadida, buruga lenda moga minava, nukman nabuko, ali manguzi bogolao, saya mandi mawasiye, Fransita ka gaji mogolo ye, ali soma ye Fransiko, dosa ye Fransiko, ngone parada ye Fransiyemba, ala watala seraka, masa tola mane masalao, jaba dera jigila. Awa nungara jumla Toni lare na buroga Zumana lare nyekeneka Ala sire siroro Kola banjile sige misma Sige Sige mirza Mikura jisi mboma Ayo wala be wala enama Wala tani yamba Amago wala no wala Ema mwaniga waraena Bari na wara di bola waraena waraena Wara wara di meni
Mama before, when you wala, what I mean for la. Come on before, come on before. I want to come on before. Come on when you want money before la. Magazama, come on before. Kona before la, Jongara Jongonia, Kona before. Wine is rubber, Kona Kaya. Kona before. Musa Zamare, Musa before. Abagari Monagwani, Kona before. Wine wala go wara before la. Primo me wara before. Sabuda Katarina Konae, Konako Foje, Komakoa, Warabana, Abiyana, Warabodo, Warabana, Nazrudi, Warabadi, Warabana, Warabadi, Warabadi, Warabana, Yala, Warabadi, Warabana, Malay, Baba Bibola. Kona before, Kona before, Kona before, Adola Bebe, Kona before, Brahma for Kona before, Abuja for Kona before, Kaiza Traore for Kona before, Moliboga Kona before. Allo. Aya, alhamdulillah, an conseguir an ce kora ko di musul do ba chaya. Kone jara sangaranka. Chorna di wuli ki jo. Ko shi di ko mani do go chede. Ni o fuyi. Ama fezoro me ami che udo jamani ngaya. Abi galot gele, jalo bi galot gele. Me ha nani ko ngo ibita so nya ti doni. Wenya bla kodola ay kodon nya bonye sino am nya doni kala chama be. Ka ye mari la kana jamani ngaya ka ye. Ali mimi sika ko chama ngaya ni mimi sika arde fu chama da nyo bedo. Kiki bismillah. Hey, tola TV image da kana. Ya bla direct la be la be. Direct la. Alaga chama bla no. Marga. Aywa. Ka foli krengen kadi makasama ke anak akomo ko bela digi. Namu. Aywa. Aywa. Ebse so me poli. Namu. Oi tchai. Aha. Makasama ke inde no. Namu. Femembea kenga ambe befu ka be wali mano. Tcha. Ba mo yere fok mali. Oi tchai. Bona. Mo ifo yanu ba fima ko sotiki ba fa ene fle soka. Ah. Ato mo ba fo pai sotiki teme to fle. Oi tchai. Ablele. No she Daniel. No jar kanu. Tcha. Mali ki wele dite. Aywa. Kila sera ka ko ma. Ah. Na le ya nyam ko na ya wele. Aywa. Kenai mali di chado kenai magasama ke sababu do angere be kenai kan danso no tan kenai so ibe fleli ke gonfo bi ke ro chama aywa
k'a fɔ i bɛ an ye a kɛnɛ kan caman ci a kɛ man di i y'a faamuya ayiwa se tɛ ne ye naamu a fɔ dugu fɛn fɛn ko n bɛna 4,000 d'a ma dansɔgɔ ɲɛnama i y'a mɛn ayiwa n bɛna 1,000 di jeliw ma abarika n bɛna 1,000 di alimataire ma dansɔgɔ se t'an ye min b'an kan kuma ka gɛlɛn ne ma o ye tiɲɛ ye sinon ne de ye Gɛnwa Bakari ye dansɔgɔ hali ni ɲininkali k'a ta y'a fɔ n'u ko Gɛnwa Bakari mɛn n bɛ babaw tigɛ n bɛ kɔba tigɛ dɛ dansɔgɔ an bɛ fɔ bɛɛ bɛ ye ayiwa ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ dansɔgɔ Bakari Kone kana ɲinɛ Togola TV kɔ n'i y'a mɛn ko diɲɛ de bɛ k'an filɛ nin na nin waati in na o ye tiɲɛ ye hali ni y'i sigi Faransi nin waati in na bɛɛ de bɛ ka Togola TV de filɛ Bakari Kone e sigilen bɛ kɛnɛ in kan yan mɛ maa min bɛ k'e filɛ Faransi bɛ k'e filɛ Togola TV y'a sababu ye o ye tiɲɛ ye nin bɛ bɔ yan fɔ Burukina ka bɔ yan fɔ Mali ka diɲɛ filime k'a bila n'i y'a mɛn ko cɛw bɛ wuli ka hɔrɔnw sɛgɛrɛ dɔ bɛ wuli ka lɔnnikɛla sɛgɛrɛ a sababu ye Togola TV Togola TV ko ka dase 1,000 di ma k'a barika Namu ko ne jeliba ko 2,000 bɛ yan ko k'o di n kɔni ma Maliki ma a ye tɛgɛrɛ fɔ Namu n'i bɛ fɛ ka ne lɔ i bɛ taama ne ye voyage kan i b'a fɔ ko n'i b'a fɛ ka ale dɔn k'i bɛ taama n'ale voyage kan i b'ale siya dɔn k'a ta yan n b'a tigɛ fo jamana wɛrɛ yan tɛ dɛ ko k'a ta yan fɔ jamana wɛrɛ n da donso fana n ka mun fura bɛ n kɛrɛfɛ ko n'a ka donso fana n'a ka marifa y'a kɛrɛfɛ donc n'an ye voyage kɛ i b'a dɔn fɛn min bɛ ko ne i n'ale ye voyage kɛ i b'a dɔn k'ale cɛ min ye ne yɛrɛ sigiyɔrɔ ko a yɛrɛ sigiyɔrɔ fara ɲɔgɔn kan ne tɛ cɛ duman ye k'a tɛ cɛ duman ye o yɔrɔ la donc an bɛ dugawu kɛ k'an bɛ dugawu kɛ k'a barika i y'a ta yɔrɔ min Ala kana ta yɔrɔ lankolon don Ala ka hɛrɛw kɛ Ala k'an fara ko ɲa i barika kɔni fɔ ko ka dasi 4,000 di aw ma